Maliendenw foli ni tanu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin faso jama kelen kelen labɛnnen na Mali kan mana kɛ fan o fan farafinna ni farajɛla aw foli no k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye araba ye février kalo tile 4 san 2026 a m'aw ladɔnniya k'a fɔ sura an ka finitigilakaw ye baaraba dɔ sabati sen kan kunu ka dugu jɛ bi la ni Ala sɔnna ma o kunnafoni an b'o di aw ma fɛn bɛ tali kɛ libikaw fɛ yen nɔ Mamadi Karafi denkɛ ale fagara maa danajugu wale tigilamaw dɔ fɛ ni Ala sɔnna o kunnafoni an bɛ an nɛn don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka ninnu walawala aw ye ladira kɔnɔ an b'a fɔ k'aw ka bisimila k'aw ka jaw partage kosɛbɛ fɛn m'a to kunnafoni ka se ka se a seyɔrɔ la cogo min na an b'aw la yira aw la cogo min i n'a fɔ bakuruba kɔnɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na min bɛ tali kɛ armée Mali la ka bɛn ni ntɛnɛndon ye i k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 2 san 2026 u ye wulikajɔ sabati ka opération ba dɔ sigi sen kan opération min nana ka na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ni Mauritanie dancɛbɔ la kɛrɛnkɛrɛn ma min bɛ tali kɛ Foyita ka dɔn k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen nana ka na sigi sen kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na Mauritanie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ dancɛbɔ bamaci jɛkulu tigilamaw cayalen don kosɛbɛ an bɛ don min na fɔ bi bawo ka d'a kan u b'u ka cɛni wale cɛjugu kɛ ka boli ka don Mauritanie n'u bɔra Mauritanie u bɛ tila ka boli ka don Mali kɔnɔna na ka n'u ka cɛniw kɛ ka tila ka boli ka segin yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka u exporter ka se ka baw tigɛ n'u ye kurun na penasiw la o duguw an y'olu ɲɛfɔ aw ye cogo min kunu video la an b'a seereya k'a fɔ ko alimɛ bɛna wuli k'a jɔ baaraba wɛrɛ bɛna sabati sen kan ni farapuba min nana ka na kɛ kunu a farapu nana kɛ an ka sanfɛ pankurun tigilamaw de fɛ o y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ bamaci jɛkulu tigilamaw ka bolimafɛn caman o nana ka na min bɔ baara la an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'o ye maa danatigɛwale tigilamaw ye jatigɛwale tigilamaw n'olu min kalekan ye ko f'u ka se ka sigida denw bɔ u ja kan armée fana kalekan ne fo bamaci jɛkulu ko ka se ka ban cogo min na o de hukumu kɔnɔ ko nin baara in k'u b'a dɔn ka sɛgɛsɛgɛ a ɲininen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ t'i jɔ maa 10 ani kɔ bɔyanko la bamaci tigilamaw la minnu gosira ka se ka o nin to a la o nɔ kan bɛɛ lajɛlen na o waati kelen na min bɛ tali kɛ u ka mobili pick-up 3 o nana ka na tiɲɛ an bɛ waati min na fɔ bi u y'o bɛɛ lajɛlen kɔni u y'o bɔ baara la o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ k'u nana ka na gosili min kɛ o kɔfɛ tuguni o nana ka na kɛ de min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ninnu maa kofɔlen minnu bɛ yen nɔ ko u dogolen don Mali jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walima Mali fan o fan fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u b'u gɛn de kolo ni fasa kan ka tɛgɛ k'u la fɛn b'a to u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali de bɛ se ka i ɲagabɔ maa la maa tɛ se k'i ɲagabɔ Mali la wa Mali de bɛ se ka ko kɛ k'a yira diɲɛman na ko an ka souveraineté retrouvée k'o ye malidenw ta ye k'o ye Mali ta ye o de hukumu kɔnɔ nin waleya bɛɛ lajɛlen malidenw b'a ko kɔrɔ wa an b'a assumer k'a yira k'a fɔ bamaci jɛkulu ka ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an b'o de kɔ an b'o de ɲini wa an b'an ka armée soutenir k'an ka autorités soutenir o kow kan a mana na sira o sira kan an k'an ka faso an k'an ka armée bawo ka d'a kan golomasiri talaw an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye golomasiri tala ye Malien maa 23 bɔyanko ye an bɛɛ lajɛlen ye golomasiri tala ye faso mɔgɔ mana se an ma su ani tile an labɛnnen don ka taa faso ka wele jaabi ka se ka Mali bɔ bolo la o y'an kalekan ye an kalekan ye Mali ka se ka jɔ o de hukumu kɔnɔ i n'a fɔ an y'a lase aw ma cogo min na an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ libikaw fɛ yen nɔ n'an taara Libi an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mamadi Karafi ale ka nɔrabila n'o bɛ tali kɛ a ka golomasiri a ka golokansigi i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw u taara ka taga ale kɔni bonɛ ani na kunu ka d'a kan ko mun b'u bolo ka ɲɛsin a ma n'i y'a taga jateminɛ an bɛ waati min na fɔ sisan fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ ko maa don maa min kan ka se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la diɲɛ jamanaw kɔnɔ nansaraw n'u ka waleya cɛjugu u n'u ka wulikajɔ cɛjugu u n'u ka maa jugu olu de bɛ wuli k'u jɔ ka fɛɛrɛ tigɛ ko f'u ka dankari maninfinw ka ɲɛnamaya la o de hukumu kɔnɔ Mamadi Karafi denkɛ kunu n'a ma ɲɛ k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw u taara a nɔfɛ f'a jabala la f'a ka so ka se ka taa bin a kan cogo min na o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko jumɛn bɛ ko in jukɔrɔ an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a taga jateminɛ min bɛ tali kɛ Kadafi denkɛ yɛrɛ la maa don maa min k'a fɔ ko jɔyɔrɔbatigi kunu jamana in kɔnɔ n'o ye jalabatigi Libi jamana kɔnɔ bawo ka d'a kan colonel kun de don
hukumu kelen kono anana faga ka so ka da kan ko bibina ni ya taga jatemina Libi kono Muammar Gaddafi fatulen kɔfɛ san 2011 cɛ kelen min bɛ yen nɔ Libi kɔnɔ bi n'o bɛ se ka bɛnɲɔgɔnya bɛn ani keleya o sabati Libi kɔnɔ o y'ale de mun bɛ nin ko in kɔfɛ fango de don an balimaw an b'a lɔn k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn Libi pétrole jamana don pétrole min bɛ Libi a jamana ka dɔgɔ farafinna jamana kɔnɔ a ɲɔgɔnna bɛ yɔrɔ min na an bɛ waati min na fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Asif Ali Islam Gaddafi ale de ye maa ye maa mun n'a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko waleya cɛjugu min bɛ ka taga ɲɛsin Libi ma ko ale tɛna jɛn a ye ko wa ko a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ kɛ sababu ye ko ka se ka dan sen na cogo min na o waati kelen na a yirana k'a fɔ a ka sigiyɔrɔ taara bɛn yɔrɔ min ma o de bɛ tali kɛ fɛn bɛ Libi dugu min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma ko Zintan kɛrɛnkɛrɛnma n'a bɛ Libi tilebiyan fan fɛ ka taa kɔrɔn jɛngɛ na a ka sigiyɔrɔ bɛnnen o yɔrɔ de ma wa a bɛɛ lajɛlen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ brigade mun de don a kun cɛsirilen don kosɛbɛ bawo ka d'a kan finitigilaka min de don jama ka influence tun b'a kan an bɛ waati min na fɔ bi Libi jamana kɔnɔ bawo ka d'a kan kabini san 2017 waatiw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ Tinzan marabolo kɔnɔ a yirana k'a fɔ maa don maa min n'a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ cɛfɔ ni kanbɛn na wa i ka dɔn k'a fɔ laɲini min tun b'a la o de kun ye a ka se ka jamana in mara ka kɛ jamanakuntigi ye sini ma sinikɛnɛ ma nka min bɛ tali kɛ a fagali walew olu nalen kɔ sigi sen kan a yirana k'a fɔ ko maa dɔw fana bɛ yen nɔ maa minnu ko u jɔyɔrɔ nana ka na ye nin na n'o bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka jamanadenw dɔw la minnu yɛrɛ sen bɛ nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnma minnu yɛrɛ espion ye a ko la o la an b'a lɔn k'a fɔ kunnafoni laban minnu sɔrɔla la a yirana k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa 4 bɔɲɛnko an bɛ waati min na fɔ bi olu kɔni sɛgɛsɛgɛli ɲumanw gannen no olu nɔfɛ sɛgɛsɛgɛli busanmisɛnninw o kɔni gannen no olu nɔfɛ nin waati in na fɛn ma to ka se k'u dantigɛ ko in yɛrɛ kɛra cogo min na ani fana wulikajɔ in sabati cogo jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn de kɛra n'o nana kɛ sababu ye n'o bɛ tali kɛ Libi jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ la n'o ye Muammar Gaddafi ale denkɛ ye ale fagara cogo min bawo ka d'a kan maa 4 min bɛ yen nɔ ni o nɔ nalen minɛ k'a fɔ ko olu kɔni sen bɛ a la a yirana k'a fɔ a ka du kɔnɔ caméra de surveillance min bɛ yen nɔ caméra de surveillance de la ninnu nana ka na ye a la mais image kɔni an bɛ waati min na fɔ bi o b'u bolo o ma bɔ ni image complet fɔlɔ nka image fɔlɔ minnu sɔrɔla maa 4 kɔni o sen nana ka na ye i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Muammar Gaddafi denkɛ fagali la o de hukumu kɔnɔ autorités y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sɛgɛsɛgɛliw ka sigi sen kan maa minnu bɛ yen nɔ k'u nɔ bɛ nin ko in na walima u sen yɛrɛ nin ko in na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka se ka u bila bɛrɛ la cogo min na ani fana min y'u bila nin wulikajɔ cɛjugu la ka ɲɛsin Muammar Gaddafi denkɛ ma o fɛɛrɛw ka se ka tigɛ fɛn b'a to sini ma sinikɛnɛ ma segin kana kɛ nin waleya cɛjugu ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan ka ɲɛsin mɔgɔ ma an bɛ don min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ n'an nana Mali jamana kɔnɔ donsow olu ni maa jugu danatigɛ wale tigɛlamaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na kunun u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Masabugu la Masabugu n'ale bɛ Kokiri commune kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma Masina marabolo kɔnɔ o hukumu kɔnɔ u nana ka na nin wulikajɔ min sabati ka bɛn ni kunun tarata sɔgɔmafɛla ye février kalo tile 3 san 2026 an y'a fɔ a ye cogo min na wula fɛ u taara ka taa nin baara cɛjugu kɛ Masabugu ka taa duruni kɔni ci yen nɔ o hukumu kɔnɔ an ka finitigilakaw nana ka na wuli k'u jɔ miniti 20 kɔfɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u ni donsow farala ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u nana bolimafɛn na n'o ye moto ye ka dɔn k'a fɔ olu kɔni dɔw kɔni taara k'u ka moto to terrain kan tellement que tatuguru la donsow fɛ ka tatugu la Mali armée fɛ ninnu ma kofɔlenw wulila u taara k'u ka bolimafɛnw to Masabugu la kunun an y'a fɔ a ye an ko kunnafoni fɛn o fɛn mana bɔ Masabugu la an bɛn'o ta k'o di aw ma an b'a lɔn k'a fɔ kunnafoni fɔlɔw dilen kɔfɛ kunun bi sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirana k'a fɔ bamaci wale tigɛlama maa 20 ka bɔyanko olu kɔni taara k'u ka bolimafɛnw to tɛgɛ kɛra mun na tɛgɛ kɛra olu la minnu kan ka bunte olu buntenna bawo ka d'a kan u taara ka moto to ko sen ka teli ni bolimafɛn ye
ama kɛ basi kunu kan nan desara masabugu la terroriste suri yerekɛla fan bɛɛ lajɛlen na terroriste nu dɛmɛbagaw tatuguru la sira bɛɛ lajɛlen kan bɔ ka da kan mɔgɔ fana bɛ dugu in na minnu bɛ k'u kɔkɔrɔma dun u ka se ka na bɛ dugu nin kan cogo min na o mɔgɔ bɛ yen i n'a fɔ an y'a lase aw ma cogo min na dɔw tɔgɔ an b'a to yen fɔlɔ a kan ka di autorité ma yɔrɔ ma a bɛ di autorité ma yen nɔ o hukumu kelen kɔnɔ an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Gaza marabolo kɔnɔ n'an nana Gaza i ka dɔn k'a fɔ bɛnkanni wale min taara ka ɲɛsin Gaza ma i ka dɔn a bɛ taa tali kɛ i ka dɔn maa 13 bɔyanko minnu nana ka na kɔlɔlɔ sɔrɔ kosɛbɛ baw ka da kan maa caman olu nana ka na bana Gaza marabolo kɔnɔ Croix-Rouge mɔgɔw olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka bɔ n'u ye cogo min na ka passation kɛ n'u ye ka bɔ n'u bɛɛ ye kelen kelen minnu kan ka se ka taa bila kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan olu taara bila kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan minnu nin tora la fɛɛrɛw tigɛra olu ka jɛnɛja baaraw olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u nana ka na o ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan nka an b'a ladɔnniya k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa min bɛ tali kɛ nin wulikajɔ mun sabatira ka ɲɛsin Gaza dugu ma o de y'a yɛrɛ k'a fɔ i ka taga jateminɛ fɛɛrɛw ni dabaliw sigira sen kan min bɛ kɛ sababu ye sa sini ma sinikɛnɛ ma nin waleya cɛjugu olu ka se ka dabila cogo min na o de hukumu kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Donald Trump ale y'a yɛrɛ k'a fɔ bi na ko fɛɛrɛ ka tigɛ négociation ka sigi sen kan ni kɛlɛ cɛjugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ o kɛlɛw caman ka se ka bɔ a la ani balili ka se ka kɛ a la cogo min na an bɛ don min na fɔ bi u nana ka na kunnafoni mun ta k'u lase aw ma an b'a dɔn k'a fɔ ninnu de kunnafoni kumabɔ ye an minnu ta bamanankan na ka se ka walawala aw ye cogo min na an ka filasi bamanankan na nka yanni o cɛ an b'a dɔn k'a fɔ kayikaw fɛ yen nɔ jatigɛ wale tigilamɔgɔw u y'a lajɛ k'u b'u firifiri armée ta tugu olu fana na ni busamisɛnnin wala an b'a fɔ ko vive l'armée malienne vive Assimi Goïta vive les 5 généraux vive les femmes malidenw an ka to Mali kɔ an ka to Mali ɲɛmɔgɔ kɔ an ka autorités an k'o suit de près et de loin faso jɔli sira kan san 30 tɛmɛnen kɔfɛ dingɛ kɔnɔ Mali armée bi an bɛ ka rattrapage kɛ terrain kan Mali armée kun tɛ yɔrɔ mun na san 10 san 8 bi bi na Mali armée bɛ ka yaala in bɛɛ Mali drapeau bɛ ka filifili bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko bravo à l'armée malienne ko vive le Mali vive les Maliens hali sisan ala ka jamana ala ka kɛnɛ to an b'a fɔ ye ko an ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na an ye kunnafoni kumaba minnu sɔrɔ k'u di aw ma bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ ni ye o de n'ala ma basi wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma kunnafoni kura minnu mana bɔ an b'olu ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn